بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدين تبشر في الله جبو هنا على تاي بركة على تاي ربي على كودي أنكلين نبلا جلما محرم يكالو بلبلي hijira san o kalo fɔlɔ do wa atletan o de bi wele ko ashura lada do jamiyatu ansardin nunjuru samambaga anu karamɔgɔ Sayyid Sharif Osman Madan Haidar ale bɛ o su in ɲɛnamaya. Ala ye ko ba minnu kɛ ka bɛn su in ma, a b'i da don o la kumabaw la ni olu fɔ ni ka kɔnɔnajɛya kɛ ka taa an ka jamana ɲɛmaw ma ka ladilikan di u ma ani jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ka bilasiralikan di u ma. An bɛ se k'an ka diɲɛlatigɛ kɛ lafiya la cogo min ni ka tila ka lahara ɲuman sɔrɔ. San 2016 ta o kɛra Octobre kalo tile 11 an ye min sɔrɔ ye Sharif Osman Madan Haidara ka laseliw la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله an bi setigi ala fo ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dingɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ta kɔrɔn fɛ ka taa bila tilebi fɛ an ka foli bɛ a bɛɛ ye. ni su in na komi a bɛɛ b'a kalama cogo min na suba don. su in na bi jate i n'a fɔ diɲɛ san yɛlɛmɛ su silamɛya tɔgɔ la. a fɔra aw ɲɛna sunkalo ala ko Lailatul Qadri do ko bi labɛn. mɔgɔ min ka kan ka min sɔrɔ min ni yɔrɔ ye min ye ɲɛnamaya la min ni yɔrɔ ye min ye garisɛgɛ la min ni yɔrɔ ye min ye ayiwa fɛn wɛrɛw la bana ni kɛnɛya la o de bi kɛ Lailatul Qadri su. wa ma adraka ma Lailatul Qadri Lailatul Qadri khayrun min alfi shahr. ko latigɛ su o ye sunkalo kɔnɔna ye komi a bɛ Lailatul Qadri ko kalama cogo min na ko bɛ latigɛ o de la. nka ka ordre di ko baara ka daminɛ a fɔra min bɛna wari sɔrɔ o ka wari ka d'a ma min bɛna si sɔrɔ o k'a ta daminɛ min ka waati dafara o ka taa. o tumana ko o latigɛ baara bi daminɛ sini ni ala sɔnna. tumana an b'a ɲini setigi de fɛ min ta ye ɲuman ni juguman ye min kelen de b'a bɛɛ kɛ. an b'a ɲini o ala fɛ fɛn minnu bɛna daminɛ an tɔgɔ la yarabi ala k'o k'an ka hɛrɛw ye. ala k'o k'an ka hɛrɛw ye.
amba nyine o ala kelen fe sangura min damine tofle adamine na ka anga jamana to geleya min kono ya rabbi ala ka bo akono amin ala son ben kelenya koto nyontala ya rabbi ala ko sabati jamana in kono amin ala son jamana in asengana nga amba nyine setigi fe geleya wuli baye ale ala de ala ake silamɛw kama nin gɛlɛya yi i k'a wuli ka bɔ an ka jamana kan amin ala sɔn ala kɛ ŋaniya ɲumantigi bɛɛ kama jamana yi i k'a suma amin ala sɔn ala an b'a ɲini i fɛ sababu o sababu bina ka mali lafiya ka malidenw lafiya ala k'o sababu lana amin ala sɔn ala k'o sababu kɛ amu ye ka diɲɛ bɛɛ lafiya amin ala sɔn nka ni maa min ko i bi don an ka jamana ni lafiya cɛ ya rabbi ala k'i to a la amin ala sɔn a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ ayi an tɛ ɲinɛ nin kɔ ni kurun fara bɛɛ ka dugawu ye an ka bakɔla sɔrɔ ye siga t'o la nka o tɛ bama ka dugawu ye dɛ ayi bama t'a to ye ayidara ala ka bama kɔ kari amin ala sɔn ala k'an se bɔ kɔ amin ala sɔn ala an bɛ tila k'a ɲini i fɛ hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye amin ala sɔn diɲɛ bɛɛ lafiya amin an ka nin ye nin de ye ala y'i ɲɛ b'a la siga t'o la ayidara hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala nka ni maa min ko a ti fɛ k'a ɲɛ sa ala doni da o kunna o ka ɲinɛ an kɔ amin ala sɔn ala o kɛra faama ye doni da kunna a ka ɲinɛ an kɔ amin a kɛra waritigi ye doni da kunna a ka ɲinɛ an kɔ amin a kɛra ka dafɛn si o si ye ala o ɲu o ka ɲinɛ anw kɔ ala sɔn n'an bɔra ye an bi asura la sini ye jɔminɛ kalo tile 10 ye o ye silamɛw ka san tile fɔlɔ ye alhamdulillah sina an bi le 11 10e mois 2016 an bi o la an b'an ka faamaw fo an sigi o sigi an b'u ka kado d'u ma o san caman ye ɲinɛ ye an b'an ka faamaw fo u k'a dɔn fana an bɛ dugawu k'u ye fɛn o fɛn bɛ se ka jamana in lafiya an faralen b'u kan anw bɛ min k'a la olu tɛ se k'o yɛrɛ kɛ wulibali don u ka gendarmew ni polisiw son bɛ siran de n'a ɲɛ b'olu la mais ni gendarme tɛ yen polisi tɛ yen so lafiyalen don mɔgɔ minnu b'a fɔ ala ko ta kira ko ta gendarme tɛ yen polisi tɛ yen so bi sonyɛni to setigi ala ye n'a bɛ fɔ o ma ko dusukunna polisi anw de b'o bila dusukun na anw bɛ min kɛ u tɛ se k'a kɛ u tɛ se nka u ka da la fɛn o fɛn bɛ jamana in suma o duloki b'an kan na i sigiyɔrɔ n'a ma suma i yɛrɛ tɛ lafiya koyi an b'o de fɔ n bɛ segin a kan an ti faamaw t'anw balo f'u ka jɛn ni nin kuma in de ye u tɛ Hayidara balo dɛ n t'u ka to dun n t'u ka ji min wulibali don nga u ma ɲumanya foyi kɛ an ye k'an y'a dogo anw ka hakɛ de b'u fɛ nga u t'an balo dɛ wa an tɛ ala bila ka maa minɛ fo ka diɲɛ wuli manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi manil wahid manil samad wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah
aha wulibali do dɛ wallahi faama in kelen do kele Allahu akbar a tɔ bɛɛ ye mina waati kɛ ye n'i ye waatikɛla minɛ ka waatitigi to yen n'o ka waati dafara i jɔlen e bɛ to dɛ o bɛ kɛ ala bolo t'u i bolo Aïdara n'i bɔra yan i bɛ segin a ma n'i tora yan i b'a bolo yan kana ala bila Allahu akbar ni wulibali Allahu akbar faamaw a ka kado filɛ kado kɔrɔ in do siga t'a la ŋaniya ɲuman siri dɔrɔn n bɛ n ka faso lafiya fɛ n bɛ n ka faso denw mara tiɲɛ kan n t'u tɔɲɔ o tɛ n kɔnɔ faama o faama balola nin kan i bɛ sa bonya kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli Allahu akbar siga t'o la Aïdara manda ko tɛ o mana ko tɛ manda kɔfɛ mɔgɔw bɛ yen o siga t'o la non n ye n ka manda kɛ mɛ n'i tilali ka manda la i bɛ taa de la i bɛ to yan o Allahu akbar siga t'o la mandatigi wɛrɛ bɛ na o tuma na i ka manda kɔnɔ i ye baara ɲuman min kɛ faso ye i ye baara ɲuman min kɛ fasodenw ye o de bi fɔ sa fo ka taa se mɔdenw ma siga t'a la Allahu akbar i ka manda tɛ au contraire faama kan ka siran a ka manda kɔfɛla de ɲɛ ka tɛmɛ a ka manda kɔnɔna kan Allahu akbar o ye wulibali Allahu akbar faamaw a ye kɛ ladiri ye Allahu akbar ala b'aw dɛmɛ m'a fɔ a ka kɛ silamɛ ye dɛ a fɔ ala tɛ yen o y'i ka faamu de ye wallahi hakili ka bon anw bolo hakili ka bon silamɛya bolo silamɛya ma hakili dɔgɔya fiyewu Allahu akbar ma kɛ hakili kɔrɔ ye di ne y'a ye silamɛya de bɛ se ka ne kisi ne donn'o na Allahu akbar siga t'o la mɛ n balimakɛ y'a ye kerecɛnya de bɛ se k'ale kisi ale donn'o na Allahu akbar anw ka silamɛya fana kɔnɔ ne y'a ye ne ka kɛ sunamɔgɔ ye o de bɛ ne kisi an balimakɛ y'a ye ale ka kɛ tijaniya ye o de b'a kisi nin fana y'a ye ale ka kɛ kadiriya ye o de b'ale kisi nin fana y'a ye ale ka kɛ wahabiya ye o de b'ale kisi nin y'a ye a ka kɛ tarabiya ye o b'a kisi Allahu akbar alors mais kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen o tuma na ne ye n yɛrɛ bonya ka n ka diinɛ choisi ni n ka kodɔn ni n ka faamu ye mais fo ne ka da la ne kelen tɛ faamutigi ye o ne kelen tɛ kodɔnna ye o ne ka kodɔn ye n kɛ silamɛ ye e ta y'i kɛ kerecɛn ye mais mun na bere bɛ min bere tɛ yen n balimakɛ kerecɛn di courage a bani nka ne min ye silamɛ ye a to n ka n ta kɛ Allahu akbar siga t'o la an ka ɲɔgɔn bonya o kɔnɔ e tɛ isa ye ne yɛrɛ tɛ muhamadu ye n'an sera ala ma Allahu akbar n'an sera ala ma jɔn da ye tiɲɛ ye jɔn da ye nkalon ye ko tigi b'a ɲɛnabɔ siga t'a la ni wulibali hakili de ka kan ka bonya Allahu akbar wallahi ni hakili dɔgɔyara i bolo dɔrɔn hakili tɛ e de la siga t'o la Aïdara hakili ka dɔgɔ maa o maa bolo c'est à dire mɔgɔ min ɲɛna ko ale hakili ka bon mɔgɔ tɔw ta ye hakili t'o de la Allahu akbar ni wulibali wallahi ni ye tiɲɛ bɛɛ n'i ka ye cogo de don mais problème ye mun ye an ka diinɛ kɔnɔ wahabiyaw bɛ yen sunamɔgɔw bɛ yen tarabiyaw bɛ yen kadiriyaw bɛ yen sajaliyaw bɛ yen kɛlɛ tɛ yen tɔgɔ tɛ kɛlɛ ye o wallahi siga t'o la tɔgɔ bɛ se ka kɛ kɛlɛ ye cogo di a n'o ka jan e ka ɲininkali k'a ka so ta e fa tɔgɔ ye di Allahu akbar o dɔnnen don o ne ba ta ye kelen u tɛ kelen ye Aïdara ba saba b'i bolo ba fila b'i bolo u tɔgɔ ka kan wa u tɛ kelen ye e ye denkɛ fɔlɔ ye i dɔgɔninw tɔgɔ ni e tɔgɔ ka kan wa u tɛ kelen ye aw tɔgɔ ma kɛ kelen aw ka du cira a wa ma ci a jɔlen kuma na tɔgɔw tɛ kelen ye o ti tiɲɛni kɛ ni dusukun ye kelen ye Allahu akbar ni wulibali wallahi han bɛɛ n'i ka taabolo de don tijaniya e ta bɛ kɛ cogo di e k'i ta kɛ ne b'i bonya a kɔnɔ ne kɔni dan t'a la nka ne b'e bonya a kɔnɔ kuma na ne dan bɛ min na e yɛrɛ ka ne bonya o kɔnɔ an ka maaya kɛ lahara a bɛ ɲɛnabɔ kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen a bani Allahu akbar o de an dɛsɛra nin de la ka diinɛ yɛlɛmɛ
k'a kɛ hasidiya ye k'a kɛ nafigiya ye k'a kɛ fo n ka n sago sɔrɔ karisara diinɛ tɔgɔ la a ye ɲininkali kɛ kira taara ka taabolo jumɛn to yen o k'a yira kira taara ka min to yen n'i ko i ye silamɛ ye i tilen u ka kitabu bɛɛ labɔ ni kira ye dɔwɛrɛ fɔ nin kɔ i kɛra kadiriya ye i tilen tijaniya i tilen wahabiya i tilen tarabiya i tilen sunamɔgɔ i tilen ala ye min fɔ an ye nin de don الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا kuranɛ ko ten minnu ko anw ma ye ala ye u y'u tilen kira ko n'i ko i dan bɛ ala la ko i tilen ko diinɛ banna kɛlɛ bɛ min ala ko de banna an bolo k'a kɛ maa ko dama ye don o don dɔ bɛ dɔ fa neni munna kumana o b'i dépend hakili de la fo i ka hakili bonya o la nisɔndiya kanba bɛ n da bi k'o sababu kɛ jamana in kɔnɔ yan don o don n'an kumana an ka kuma fanba bi tribunal de kan juge o kumana san kɛmɛ kuma n'a ye mago ɲɛ tile kelen dɔrɔn o de y'a nakun ye jamana in hɛrɛ b'a ɲɛ ni ala sɔnna mais an b'a fɔ an ka président ye IBK ye ko n'a ye cɛw ta a kan'i kɔfilɛ kulekan na dɛ n bɛ fɛ ka min fɔ n'a ye banabaatɔ kɔni di dɔgɔtɔrɔ ma ka segin ka na dɔgɔtɔrɔ lajɛ kun ko banabaatɔ kulo k'a bɛɛ a dɔw tɛ taa kulo kɔ dɛ an b'o fɔ a ye yan mon président i ye minisiri min ta i y'i kale jamana in ye de i b'i seko kɛ k'a jɔ i y'i kale nin kɛnɛ in de kan i ma faso dɔrɔmɛ dun ko a t'i kɔnɔ kumana cɛ dɔ nalen don e de y'a ta n'ala bɛ fɛ ka hinɛ jamana na a bɛ laadiriw de sigi tribunal minisiri kura a ko ani jugew sigira a ko ani jugew sigira u kumana u bɛna min kan o de ye maliyɛn ka hakili sigi a bɛ fɔ fɛn min ma tribunal ko maa ti tɔɲɔ n'a bɛ min kalama ko in ye nin de ye a ko a b'a s'a da la koyi fo a da fo mɔgɔw ka da mali kiiritigɛlaw la ko n'a kɛra cogo min na nin ye tiɲɛ ye an ko baara b'i bolo dɛ monsieur le juge ministre i ye baaraba sɔrɔ n ye baara sɔrɔ i na kulokanw nabɔ dɛ nka an na kuma faama fɛ ni banabaatɔ kɔni dira dɔgɔtɔrɔ ma faama kana na kulokan nɔfɛ bilen dɛ a to a k'a furakɛ c'est à dire an ti kibaru foyi mɛn min ka ɲi jamana in ma ka tɛmɛ nin kibaru in ka su na munna ala bi jamana halaki pewu fantanw tɔɲɔli kama kiiriso kɔnɔ alors ni maa sɔrɔla ka na i kale fo a ka hakɛ minɛ k'a d'a tigiw ma ko ɲɔgɔn tɛ dɛ nka o ŋaniya yɛrɛ dama kama ala bɛ sɔn ka hinɛ jamana in na amin cɛ min don a y'a baara daminɛ parce que ale tɛ juge ye nka ni jugew kumana u ye ɲɔgɔn faamu n dalen b'a la a y'a fɔ n ye cogo min na mɔgɔw bɛna da tribunal la sisan ko nkalon t'a kɔnɔ bilen n ko minisiri i lajɛ dɛ i n'an b'a fɔ n ye
kana ndo kula u ka fonye kun ko cende de Allahu akbar idra akbar ako nin doransigi yɔrɔ la u b'a f'u ye ko tiɲɛ don Allahu akbar sigatala ngo n'o do i bi to a la idra anw m'i bila a la dɛ Bouakari min ko a bi jamana in dilan o de y'i ta Allahu akbar sigatala Ibrahim y'i ta ka na n'i ye ko jamana dilan ngo bere wɛrɛ tɛ se ka kɔrɔta a ɲɛna bilen koyi Allahu akbar i b'i ka baara kɛ sa idra i bɛ ka n b'i fo befo dɔɔni dɔɔni cɛw bila jɔyɔrɔw la dɛ sigatala cɛw bila jɔyɔrɔw la i k'i tulo ci Allahu akbar a ti t'o kɔ dɛ Allahu akbar sigatola jamana in bɛ ɲani o ɲani na justice b'a la Allahu akbar abala aba a fanba ye nin de ye don o don sanji ko ala deli ni misi fagaw ni sarakaw bɛ senna jamana in kɔnɔ Allahu akbar sa jɔlen filɛ nin jora akbar ɲɔw bɛ ka tiɲɛ sigatala anw bɛ telefɔni reçoit ala de b'a dɔn telefɔni kanjoli do tile kɔnɔ fo an jaabi tigɛ Allahu akbar idra karamɔgɔ ye ala deli dɛ ɲɔw bɛ ka sa Allahu akbar karamɔgɔ ye ala deli dɛ ɲɔw bɛ ka sa Allahu akbar mali ye fantan jamana in nka ni balo sɔrɔla dɔ bɛ bɔ a la sigatola Allahu akbar ni balo ma sɔrɔ dɔ bɛ fara mali sɛgɛn kan dɛ sigatala Allahu akbar kumana karamɔgɔw kira ko lahara ala b'aw ɲininka dɛ a ye mun fɔ mɔgɔw ye Allahu akbar dɔ kɛra seliji tacogo la sa ko ye o ɲɛ dɔnna Allahu akbar mɔgɔw ye janaba ko cogo dɔ sa lahi misiriw cayara an ka sow ye kara Allahu akbar nka aw y'a dɔn nin si t'a kun ye Allahu akbar sigatola hali ni mɔgɔ kelen ma sɔrɔ mali kɔnɔ min tɛ seli hali n'an bɛɛ seli la aw b'a dɔn o tɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ abada ka tɔɲɔni ni hasidiya to jamana kɔnɔ Allahu akbar ate sɔrɔ wallahi misiri ko tɛ seli ko tɛ hiji ko tɛ Allahu akbar karamɔgɔw an sera an k'an ka jamana jɔ sa an sera an ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye ala ɲɛ kɔrɔ an garisɛgɛ bɛ ala min bolo n'i bɛ hɛrɛ fɛ a bɛ ala de bolo ni diɲɛ hɛrɛ don a bɛ ala de bolo ni lahara ta don a bɛ ala de bolo amin karamɔgɔw an ka segin an kɔ an ka ala ta fɔ min b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la seli da don seli da don nka o ti sonyɛni bali o ti bingani bali o ti walimusotigɛ bali o ti mɔgɔ faga bali o ti bingani bali mais armée ka mɔgɔw faga k'u ka nafolow ta o ti faamaw bali fandanw bɛ ka tɔɲɔ ka taa galo kasow la bingani kɛra aw dadennen don dɔwɛrɛ tɛ fɔ misiriw la sunan na ni ala kira tun bɛ dumuni kɛ kɛna yakulu bi utubu ayi galomatigɛ koyi kira tun bɛ dumuni kɛ sɔlɔsilam ko n'a bolo den ŋɔni fila ye o ye bɛɛ kira tun bɛ dumuni kɛ n'a bolo den ŋɔni fila ye o ye tiɲɛ ye kuma ka ca a b'a bozi pɛn ye tiɲɛ don kuma ka ca a bɛ fini don min di a sen zabara sɔrɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ ye a bɛ fɔ ninnu ma ko ye cogo sunna kira ye cogo sunna
bosi kun ka bon Allahu Akbar. a ti fini jigin dugu ma a bɛ mɔgɔw fo ni nɔgɔya ye a b'a bolongɔnden fila kɛ ka dumuni kɛ Allahu Akbar. yeli sunna Siga t'o la. mais jogo sunna dun Bani. Allahu Akbar. Wala. hasidi kun do wa Ayi, o kun tɛ. a kun bɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ Ayi. nkalontigɛla kun do wa a kun bɛ hinɛ kɔni Ti. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aydara. Allahu Akbar. ɔ i ye cogo bɛ mun ye jogo kɛrɛfɛ Foi. Ti foi ya. ɲɔ neni Wallahi. dabali jugu tigɛ ɲɔgɔn kama ɲɔgɔn coron cogo ɲinini Ti. ɲɔgɔn mangoya cogo ɲinini Allahu Akbar. ka sɔrɔ kabakolo ala ɲɛ b'a bɛɛ la Allahu Akbar. Ni wuli bali. kabakolo ala ɲɛ b'a bɛɛ la Allahu Akbar. i b'i yɛrɛ nɛgɛ Wallahi. amin jamana gɛlɛyara Kagele. kuranɛ kalan ti san na a ti hinɛ kɛ jamana ye Allahu Akbar. au contraire Allahu Akbar. wallahi n'a gɛlɛyara u bolo a ye kuranɛ to yen Allahu Akbar. Bani. kana kalan dɛ a to yen Allahu Akbar. e ye sokura jɔ k'u kana kuranɛ kalan kuranɛ bɛ taa kalan u bɛ taa la a ti mɛn tasuma b'i ka so minɛ Allahu Akbar. karamɔgɔw ye kuranɛ kalan fɔ e yɛrɛ bɛ ɲini ka tigɛ kuranɛ na Allahu Akbar. Siga t'o la. kuranɛ tɛ sokura dayɛlɛla ye o O tɛ. nka mumini ŋaniya bɛ se k'a k'a ye Allahu Akbar. Siga t'o la. nka e ye minnu wele ka na kuranɛ kalan kuranɛ kalantɔ u sera yɔrɔ dɔ ma faliyadribna bihumurihinna ala juyubihinna Allahu Akbar. ko karamɔgɔkɛ i muso ka disa biri a kan kana bɔ fiyewu Allahu Akbar. Siga t'o la. mɛ karamɔgɔkɛ min ye nin aya kalan e ka so walima an ka misiri kɔnɔ ko saa ka na karamɔgɔkɛ ni ala cɛ kabini ala k'a ka so da disa mabiri ye o aya mana kalan a y'i muke jeni na ala Allahu Akbar. O ye Ala ye. aya de bɛ sɔrɔ ka wuli k'a danga Ti. o le de a ka kɛ hɛrɛ ye aya b'a danga Allahu Akbar. Aydara. Allahu Akbar. ala ko a ye muso furu fɔ 4 nka n'a sigara a yɛrɛ la ko a tɛna kɛ laadiri ye ko i tɛna se k'u mara tiɲɛ nka ko dan kelen ma Allahu Akbar. karamɔgɔkɛ 4 b'e kun Baku. 3 b'i ka nin kalanden kun Allahu Akbar. 2 bɛ tɔ 1 kun Ti. Siga t'o la. i yɛrɛ ni ala cɛ ni kɔɲɔmuso ko min o de don Allahu Akbar. 1000 bɛ ta ka di o ma nin bɛ 200 ɲini ko a bɛ omo san k'a denw ka fini ko o ti sɔrɔ e t'an bɛ o aya kalan misiri kɔnɔ ko hɛrɛ ka sɔrɔ Siga. karamɔgɔkɛ o aya bɛ wuli k'o fana danga Allahu Akbar. Siga t'a la. Allahu Akbar. e bɛ taa se hasidiya aya ma dabalijugukɛla in o aya bɛ wuli e kama commerçant dɔ sigilen don sina ka 500 bɔ ka di ten o kɛn bɛ ka fantan kɛmɛ détourné k'o mago sa Ti. Siga t'a la. ni joli joli dama de faralen don ɲɔgɔn ko ala ka sɔn ala bɛ sɔn wa A tɛ sɔn. A b'a juguya de. karamɔgɔkɛ a fɔ ko a kana kuranɛ kalan dɛ ni karamɔgɔ bɛɛ nana misiri fa ko kuranɛ bɛ kalan san kana walima kuranɛ bɛ kalan jamana ka hɛrɛ sɔrɔ ni bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuranɛ fɛ yi tilala a fɔ a y'a jɔ dɛ Allahu Akbar. I jɔ. wuli k'i jɔ dɔrɔn i ka aya 2 kalan i k'o kɔrɔ fɔ u ye u ka fatiya ta n kɛlen na ala bonyana a ti foyi kɛ kun min ka b'o ye o yɔrɔ la Allahu Akbar. Aydara. kuranɛ tɛ nin papiye in ye Ayi. la kuranɛ ye ala ko a ka jɛnɛya dabila e y'o mɛn i ko n y'a dabila o de ye kuranɛ ye Ti. Siga t'o la. O ye wulibali yɛrɛ. ala ko an ka sinji tugu i ko zɔnna o de ye kuranɛ ye Ti. n b'o exemple d'i ma Wala wala. c'est à dire a bɛ mɔgɔw kɔnɔ papiye min bɛ bolola don o don ko kuranɛ filɛ ko c'est à dire o bɛ se ka kɛ kuranɛ taamasiyɛn jirali de ye ko a kana bɔ e kɔnɔ mais o yɛrɛ tɛ kuranɛ ye nkalonfin Ti. Siga t'a la. Allahu Akbar. Aydara. n bɛna kuranɛ f'u ye Wala wala. sisan e denkɛ bɛ ameriki Siga t'o la. a bɛ luwaze la yan juru karilen don a kan na Allahu Akbar.
jaw benna adenge sukura dojo o banedu abina o yele mo kon auto kalama ay lettre sebe ka da tereke na toma ko ta nindi vama fa lettre kala u ya kala chorobai ku ide ko kwae villa dojo bukasungula ko numéro 10 rue 14 angle 20 kwa ka mene unje kwa ka yelemei lettre de yofo choroba ana deun ni soja fe u betalo ndalola u ye mene unje ka yelemei lettre yere mayebli olu mago be lettre lawa lettre bara makewa est-ce que lettre joro bi able wa qur'ane ni di qur'ane ni ndi ala ko ay sinji tugu aw yo mekaba mi ya tatugo ya tugu mi ya tike o ya do ne ko ni ya ala tamenga nya tike abi fode ma qur'ane nga papier jalab lale abi fode ma ko qur'ane kuma kana buyi kono me o rete qur'ane kuma kana buyi kono sigatola ya akbar amin mi fa ka ko nu fa mu koy ay dara lamede ningo afleni akana mbulongoni lajede ashimbe muma ibo de laje Allahu akbar abani yewuli bani ni mogo ya boloshi kana bulongoni lajede ala ashimbe muma sigatola okoroedi ko aidara de kota joni afo aidara de afo aidara de aidara ya afo te de aidara e mufo aidara twe akodi abani muso do baka kina amin be ko manyana mate ko tulongela do ati chebo chela abi haketu o muso do ba ka kina ibe ya do ko ati chebo chela kuma na abe mugo bolo hake mina sisa odono me au sigile misiri kono o muso yesina kanate alimami wulu fato na tofle yala aba sigi ko kwati chebo chela obi ade kuma na abi fo ko mineta kodi ko wulu fato bina subhanallah beta yere yini me ako kwati ge me mineta la me abolo shinvai aba yere bolo to ya shimbe wulu fato mi na to ma mo bu yere yini de kuma na o koro de ku kana bolo ngoni laje a shimbe mi ma o laje jeni ya fo kana o fo de akodi aya jando ngapuma nuna de mogoti menga puma bi me amin aya jando kuma nuna wallahi femi ngum seka malidla nindine ndo nindambe ndo kaba kodu ama meo ala ko jene haramu yete de kasoro ala ka kuma masaya bamana yere de bana jene ya ma ko bi horonya chi billahi mugo yu yere fa jene ya kama u yere ka jene ya kelente de ku de masoro so dugu maje ko babalo leto wallahi aya yere fa yen ka duguje ko le de masoro so oluti ala do tikirado ukumbe dambe ni horonya dido o boli so de chira o komo so de chira ka misiri ujo ko ni ala ka soyi foi ti fo o kono do fa neni kako kasoro ambe nyebe jamana chukula konde islame we la ilaha illallah me ala ya foka bande ni zukhrufu ayabinani ni nani nalaje ala ko wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa la sawfa tusalun
ala ko ngalena ngani ngurane e muhammadu ani kofe mɔgɔw ani ka jama aw ka hakili jigin fɛ nga qur'ane ngalena akelen ti tɛmɛ fɔ nga ɲininka a ye mun kɛ qur'ane na a ye mun kɛ qur'ane na ni ye aya binani na ye suratu zukhrufu wa innahu la zikru laka wa liqaumika wa la sawfa tusalun ngalena muhammadu eni ka jama qur'ane de yaw bolo hakili jingiye ni ko bi jimi qur'ane de bi yamaru ni ko bi daka sunongo qur'ane de bi yamaru ni bi kuma qur'ane de bi yamaru walla haran ngalena aw kelenti siratu tike aye minge ni qur'ane na fa ka foyi ala ko tede ko sawfa tusaluna wala wa sawfa tusalun ngalena wa mba yini ngafa allahu akbar ngam sega yini nga qur'ane na hasidiw dabali jugu kelaw mɔgɔ tɔgɔ cɛnaw faamaw fɛ yen diɲɛ faama jɔyɔrɔ ye mun ye aw bi diɲɛ kalama ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ kuma di an ka faama ma a ka dakurunya fila fɔ ala ye min fɔ diɲɛ lafiya cogo la n'ala ye min nɔgɔya an bɛn'o fɔ a ye su in na u kana nɛgɛ galo don monsieur le ministre bisimila karamɔgɔ ustaz Usman Madani Aidara ani su kalandenw ni kanubagaw bɛɛ ni su tubarikala kuma wɛrɛ tɛ yen ka fɔ ni ko na cogoya ta an tun bɛ su tɔ bɛɛ bayan wajuli lamɛnni na jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye min ɲini a ye min laɲini an ma foyi mɛn sun na n'o kuma tɛ diina jɔyɔrɔ ye mun ye jamana kɔnɔ diina mɔgɔw ka kumakan kan ka kɛ mun ye sɔnkun jɔyɔrɔ juman bɛ silamɛ ka kɛwalew la ka tɛmɛ da ta kan an ye nin kumaw de mɛn an ye kuma wɛrɛw mɛn o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini ye sirifukɛ b'o kalama a ko n'a filila ka diina mɔgɔw to yen a ma yafa i ye kuma fɛn fɛn fɔ ni faamala mɔgɔ kan k'a ka kɛwale i ye tanu min fɔ i ye kankarida min fɔ a ye nin de ɲini aw fɛ parce que maaw dara aw la k'aw bɛ ka ala ka kumakan fɔ ale b'o maaw la donc n'o kumakan fɔra min b'a to sariya bɛ tigɛ a kɛcogo la min b'a to yatimɛ ɲiyɔrɔ bɛ bonya min b'a to furujatɔ ɲiyɔrɔ bɛ bonya min b'a to an bɛ kɛ siranbaga ye kɛwale juguw la parce que an b'a dɔn sini bɛ yen kɛwale miskara zarati ɲininkali bɛ kɛ i y'o kumaw de fɔ donc foyi tɛ se ka kɛ i ka kalanden bolo parce que n tɛ sɛgɛn o fɔli la minisiri ye minisiri ye mais waati o waati ne bɛ Madani ɲɛkɔrɔ kalanden don donc i ka kalanden b'a fɔ dɔrɔn a sewara i ye duwawu min ta san kura hɛrɛ jamana ye jamanakuntigi ye diɲɛ bɛɛ ye ala ka duwawu ni k'a timɛ an b'o de ɲini jamanakuntigi tɔgɔ la Mali silamɛw tɔgɔ la halisa k'a ɲini fɛ i ka dɔ fara baara nin kan k'a ɲini fɛ i ka dɔ fara nin kumakan ninnu ni nin kɛwalew kɛli kan awa an b'a dɔn fana i b'a kɛ awa i b'a kɛ jamana nin kanu diina nin kanu miskara zarati ko tɛ hakɛto b'a la sallallahu alaihi wasallam su in na ye suba de ye komi n y'a fɔ aw ye cogo min na a kana ɲinɛ a ka banbaatɔw kɔ su in na dugawu de bɛ samu ma sarakaw bɛ samu ma ŋaniya ɲumanw bɛ ɲɛsin u ma olu y'an kɔn ala ka hinɛ na an b'u sɔrɔ yen a bɛ ten de o an bɛɛ b'an kun fɛ de don jumɛn don kuma jumɛn don a bɛ ala dama de bolo ani minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na ala ka yafu ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma yarabi an yɛrɛ ta ala k'a kɛ cogo ɲɛ saya in bɛ kɛ koyi an bɛ sa dɔrɔn mɔgɔw m'a faamu o de la saya man di mɔgɔw ye mais saya in lafiya de don tant k'i balolen don i b'i tɔɔrɔ la hali ni miliyari b'i kun
mɔgɔ balolen ti lafiya fiyewu o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam duniya sijnul mu'min ko diɲɛ ye mumini ka kaso de mana lafiya ti diɲɛ na dɛ la rahata fi dunya lafiya tɛ diɲɛ na ni mumini sara dɔrɔn a banna foyi ti ye bilen ala ka hinɛ ni lafiya kɔ o de bɛ yen i ti nasɔngɔ bɔ bilen i ti ɲininka nin ye nin bɔgɔ jeni jalaki do jeni jo do don o don i ni ko dɔ bɛ ɲɔgɔn na n'i taara ka bɔ a bɛ fɔ ko lafiya kɔda jɔn muminiya yɛrɛ man gɛlɛn fana han gɛlɛya yɔrɔ si t'a la n'a kun ka gɛlɛya ala t'a fɔ an ka k'a ye o an karamɔgɔ ku n'i ta ye mɔgɔw ta t'u bolo da ala ka kɛlɛbandiya la i sigi ka lahara kɔnɔ muminiya banna ala ye mumini fɔ kuranɛ kɔnɔ k'u bi don alijinɛ na ko mɛlɛkɛw bi jigin u satɔ kunna k'u k'u hakili sigi ko foyi t'u ye alijinɛ kɔ mɔgɔw kamana gwana mumini ye mun de ye ala ko minnu k'u dalen don ala la ko wa kɛnu yattaqun k'u kɛra maa ye ni ne ala k'u ka dan yɔrɔ min na u bi dan ye wa ni olu tɛ maa wɛrɛ ti don alijinɛ na ayi ne m'a fɔ dɛ ayi suratu maida aya 31 n'a lajɛ ala ko de innama yataqabbalillahu minal muttaqin ala ko a kana siga dɛ minnu siranna ne ala ɲɛ ka dan ka danw na ne b'olu de ka bato minɛ yataqabbalillahu minal muttaqin المتقين ne ala bi ne ala ɲɛsiranɲɛ baw de ka bato minɛ mago t'a tɔ la mago t'a tɔ la suratu maida aya 31 minnu siranna ne ala ɲɛ n b'olu de ta minɛ walimusotigɛla b'o la so b'o la hasidi dabalijugukɛla mɔgɔ fagala i y'a lajɛ an b'an yɛrɛ nɛgɛn de seli a bɛɛ ju y'o ye min bi ye ala bato la mɛ n ye seliko ɲɛ f'i ye o ala ko de aqimi solata li zikri aqimi solata li zikri ko jɔn n'i ma ɲɛ seli kɔ seli jɔ ne ala kosumali kama seli jɔ ne ala kosumali kama seli la ka ca wa i bi misiri 100 misiri 1000 da seli bi kɛ min kɔnɔ seliba bɛ min kɔnɔ a ka dɔgɔ seli tɛ gymnastique ye o ka n'i kunbere minɛ k'i disi wuli k'i te turu la o tɛ seli ye ala ko aqimi solata li zikri ko seli jɔ ne ala kosumali kama n'i jɔ ala i ye farida min wajibiya n ka nana dafali la allahu akbar ala e de ka bon sura min mana nɔgɔ i ma i b'o kalan i kunbere minɛ k'i suuli ala juulilen filɛ n ka mun kɛ sami allahu liman hamda ala o t'a ɲɛ wa n t'e yɛrɛ filɛ dugu la n ka mun kɛ k'i te turulen to yen ala bɛ kuma i fɛ n ma foyi f'i ye kɛ laadiri ye i muso kelen tɔɲɔlen don dɛ i bi wuli o la i taara sujudu wɛrɛ la ala n kunkolo y'i kɔrɔ ne suulilen filɛ e ala de ala i ka jɔnkɛ ni suulilen filɛ jɔnmuso ni suulilen filɛ ala n ka mun kɛ ala b'a fɔ muso in ye a ka sujudu 2nan na ko i cɛ sɛgɛn b'i bolo dɛ o tɛ ne ala ka baara ye wallahi i b'a mɛn wallahi
ni i bɛ ka seli min kɛ ni iqama don ni an ka seli tɛ fo i ye seli de jɔ bilahi ala bɛ kuma i fɛ siga t'a la o ye wulibali wallahi mamu k'i kunbere to i bolo walima k'i te to dugu la i bɛ ala kumakan mɛn siga t'a la muso nin ye te dalen ni ala ye dugu ma e bɛ ka ne ɲininka ko i ka mun kɛ i sinamuso den ko man di ye i ti fɛ a ka kɛ fɛn ne dun ko i ka kɛ waliden fɛ n k'i yɛrɛ den dɛmɛ jɔn ni ala de bɛ kuma tan fo ka taa seli ban n'i ye salamu bila o cɛni min y'i sɔrɔ sɛtanɛ min zeri la o yɔrɔ bɛɛ i b'a corriger i bɛ kɔrɔtu i cɛ nali kɔrɔ tiɲɛ na n cɛ tɔɲɔlen don fɛ n ye nin k'a la n ye nin k'a la o yɔrɔ bɛɛ a mana na i bɛ yafa ɲini a fɛ seli de b'i bila o kan ala de ko inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar nka a y'a laban dɛ a ko wala zikrullahi akbar ko seli b'a bɔ tiɲɛni na k'a bɔ haramu na hali fɛn min tɛ haramu ye a kɔnnen don seli b'a bɔ o bɛɛ la ko nka o dama tɛ dɛ ko nka ne ala kosumali de ka bon ala ko aqimi solata li zikri ko seli jɔ ne ala kosumali kama an balimaw a yɛrɛ ka seli lajɛ an fɛ i bolitɔ de bɛna karamɔgɔ a daminɛna a ye jɔgɔjɔli kɛ para allahu akbar kara kiri ne bɛ nin fɔ a ye siɲɛ caman seli ka bon alabato bɛɛ ye silamɛya la min b'i ye yetaw de kɔnɔ n'o tɛ seli ye limaniya jukɔrɔfɛn de ye surutu wujubi solat a ye fikihuw dayɛlɛ surutu wujubi solat a fɔlɔ ye el islam seli ma wajibiya bɛɛ kan seli bi wajibiya silamɛ de kan kumana i bi fɔlɔ ka kɛ silamɛ ye de yanni i ka seli silamɛya bɛ seli ɲɛ nka seli de bi silamɛya saniya ka jogo ko k'a jɛ ka adamaden dɛmɛ k'i bɔ ala kotali la nka f'i ni ala ka ɲɔgɔn ye dɛ n'o tɛ seli t'o kɛ dɛ a fɔra fɛn min ma ala m'a fɔ yɔrɔ si ko a ye seli kuranɛ mumɛ bɛɛ k'a yɔrɔ kelen bɔ ka d'a ma a tɛ a ye seli tɛ yen dɛ ko a ye seli jɔ a ye seli jɔ n'i ko i bɛ so jɔ sipasima tɛ yen o tuma na a ye nin kɛ a n'a y'a jɔ tɛ kelen ye dɛ seli b'i jɔ de ko nin de tɛ fɔ a ye ninnu lamɛn dɛ lahara ne ni aw bɛ segin nin kan setigi ɲɛ kɔrɔ min y'an da n'a b'an fa an bɛ jɔ ka nin fɔ a ye nkalonfin birika wuli in tɛ foyi ye n y'a fɔ a ye a ka kuranɛ mumɛ bɛɛ lajɛ kuranɛ o kuranɛ jiginna ka sɔrɔ seli ma faridaya nafigi tɔgɔ t'a la ayi k'a fɔ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ el munafik ka sɔrɔ seli ma di a ye kuranɛ a y'a bɛɛ lajɛ a tɛ seli nalen kɔ de ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko nafigi parce que ala b'a dɔn selila bɛɛ tɛ silamɛ ye aqimi solata li zikri ko n'i bɛ seli jɔ a kɛ ka ne ala kosuma ni faamaw ye seli jɔ ta ni gendarme chef ye seli jɔ ta ni polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye seli jɔ ta ni tribunali tigiw ye seli jɔ ta k'i kunbere minɛ ka ala ɲininka i ka jɔnkɛni sulilen filɛ ala n ka mun kɛ ala b'a fɔ juge i bɛna kiiri min tigɛ sini i yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn dɛ n'ala ma fɔra juge kan alimami te bi turu k'a kunbere to a bolo parce que ani ala bɛ mɛn kuma na dɛ
a bɛ taa te turu jaramusefu a te turulen dugu ma ala n filɛ nin ye i ko n ka mun kɛ ala b'a fɔ e ye cɛ minɛ sariya la i kun kan ka taa n'a ye tribunal la e ye wari minɛ ka cɛnikɛla bila o tumana jaramusefu b'a fɔ ala n da kɛ kun seli b'i bɔ wale jugu de la parce que i ni ala bɛ kuma nka e ni sitana bɛ kuma na a bɛ fɔ o de ma seli i ye bitigi datugu kana cɛ ko a bɛna nɔnɔmugu dɔ san walima a bɛna siman tɔn dama dɔ san e n'an b'i pumere minɛ e b'a la alimami ka nin deliya ko cɛ ka na taa ka ne to ayiwa a y'a lajɛ o de la kuma bɛɛ n bɛ don n'a ye seli kɔnɔ a kana a yɛrɛ nɛgɛ a kana a yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔw de bɛ yen minnu selila alikaba kɔnɔ a selifana kelen selifana 100 de baraji mɔgɔw de bɛ yen minnu selila alakira ka misiri kɔnɔ alakira ka misiri kɔnɔna tɛ dɛ ka seli alakira yɛrɛ kɔfɛ kira ye alimami ye selifana kelen selifana 1000 mɔgɔw de selila o la ka tila ka sa ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ o ye ka misiri kɔnɔna ye wa o ye ka alimami ninnu kɔfɛla ye n den bɛ n kɛ fɛ n yɛrɛ ye misiri dɔ jɔ n yɛrɛ ye n fa nin ncini ni karisa tun bɛ ɲɔgɔn na musoko la n na n ka misiri dɔ jɔ n tɛ seli o kɔfɛ anw ka misiri ninnu a 100 o 180 ye nin de ye aha alimami dun ka n'o ka ko ɲɛɲini e b'olu kɔfɛ seli la o e yɛrɛ n'i ye seli dɔn i bɛ seli u kɔfɛ i selitɔ ni ala hali n'u ye kafiriw ye i bɛ seli u kɔfɛ i selitɔ ni ala selilaw ka baraji tɛ kelen ye an bɛ jɛ sisan ka seli alimami kɔfɛ misiri kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɔtɔ bi bɔ ni sankilo bɔrɛ kelen baraji ye dɔ bɛ bɔ ni kilo 50 ye dɔ bɛ bɔ ni kilo 40 ye dɔ bɛ bɔ ni jurumu bɔrɛ ɲunen ye seli ban o ban bilahi alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko selila caman bɛ yen seli bantɔ ko mɛlɛkɛw b'a minɛ k'a mɔnɔngɔ k'a ci ɲɛ kan misiri kɔnɔ ye ko seli yɛrɛ citɔ ye ɲɛ kan seli b'a fɔ ala k'i ta tiɲɛ i ye ne yɛbɛbɛ cogo min na ala k'i kɛ ten a ye karamɔgɔ ni alakira ka kuma de ye sallallahu alaihi wasallam minnu b'an ka seli ko modèle in kɛ Allahu akbar sami Allahu liman hamda u k'a teliya dɔn ne bɛna n ka moto ta n datɔ don muso kunbɛn e ni sitani de bɛ kuma na ala tɛ yen n'o tɛ c'est à dire mɔgɔ si tɛ se diɲɛ kɔnɔ ka dɔgɔkun kelen kɛ ka seli n'i yɛrɛ m'a dɔn ko i gɛrɛla ala la i b'a dɔn ni jɔn gɛrɛla ala la buguruti da k'a f'u ye dɛ ala b'a f'u ye ko n b'i kɛrɛfɛ wa i bɛ ala ye fana bilahi n y'a fɔ aw ɲɛna yan alimami terikɛ dɔ bɛ yen a jarabira alimami muso la don dɔ la alimami tɛ yen a y'a fɔ muso in ye ko tiɲɛ yɛrɛ la n b'i fɛ i ka di muso in ko a ma baasi foyi t'a la an bɛ layidu dɔ ta ɲɔgɔn kan i bɛ seli cɛ kɔfɛ nin seliko hakɛ in na n'a dafara i ka na ngalena ala la i ye min ɲini n b'a kɛ a ko kana to seli kelen k'i dan dɛ a ko a to ta an karamɔgɔ cɛ tugura alimami kɔ seliko in dafara muso ma cɛ ye don dɔ la cɛ bi bɔ muso ɲɛ b'a la muso ko karisa na yan a nana a ko min fɔra la ne ni e cɛ a ma dafa a ko a dafara a ko na kɛ a ko a kɛ ala kama n jɛna muso in ko kira ye tiɲɛ fɔ ko maa si ti farida 40 seli alimami kɔfɛ seli sɛbɛ la ka jogojugu dɔ to i la n'o ŋaniya ye n'ala bɛ sɔn o ka kɛ bilen farida 40 nin bɛɛ kamana gan e ye min seli alimami kɔfɛ o ka ca farida 700 ye
e tama buila parce que seli ma jo birika wuli de kɛra nka i ma seli jɔ seli joli ye fo i ni ala de ka don seli la fo ka t'i tila seli la i ni ala don wallahi i ti 40 sɔrɔ i yɛrɛ b'a ye i bɛ ala kɛrɛfɛ seli ka bon nka nin seli ninnu ko tɛ dɛ kanja seli n'u y'u ka seri ni kuranɛ ye i b'a fɔ ko jelimuso kanumanba dɔ nalen don fo i ɲɛji bi jigin la kalanga ko tɛ kalanga waleli de ko don kalanga waleli don kalanga tɛ a b'a janto nin yɔrɔ in na akimi salata li zikri ne ka kuma tɛ dɛ kuranɛ de ko ala ko a ka kira ma ko seli jɔn n ko sumali kama ala kira ka hadisa jɛlen dɔ bɛ yen o a ko man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazdadu min allahi illa bu'da a ko ni maa min bi waso ko ne bi seli anw bi misiri la an ti misiri bila la o ko ɲumanba de o ye ko ɲumanba de mais kira ko i ka seli n'a ma se k'i bɔ walejugu la a ma se k'i bɔ kɔngo la e bi seli hali bi e jogo tolilen don ko i seli o seli ala bi kilo damadɔ dun i n'a cɛ ne m'a fɔ dɛ kira de ko ten ko ni maa min ka seli kɔni m'a jogo ɲɛ ko i seli o seli sa a bɛ dɔ fara i ni ala cɛ janya o tuma na n bɛ fɛ ka min fɔ an fɛ yan bi sanjiko gɛlɛyara kuranɛ kalanko tɛ dɛ kuranɛ ɲɛfɔli di ni karamɔgɔw jɔr'u jɔyɔrɔ la ka diɲɛ ni ala ka hɛrɛ ni ye ala ye fitinini min d'i ma ka wasa n'a ye ka ala ka tiɲɛ fɔ a ka jɔn ye o bi sɔn wallahi i ti ala tɛ fɔ yɔrɔ si n'a ma ka jɔn dɔ dusukun yɛlɛma ala y'o de fɔ ko i ɲɛ bɛ nin kuranɛ na n'i y'a jigin kulu kan ko i kunna kulu mɔsɔnnen ye ɲɔgɔn na k'a suli ni ala bonya kama la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a min khashyatillah ko i kunna kulu ye a n'a mɔsɔn k'a bɛɛ mɔɲɔ ni ala ɲɛsiranya kama ko ni mun ye kuranɛ jigin kulu kan o tuma na kuranɛ ɲɛ ti fɔ yɔrɔ si fɔ ala bi sɔn a ka jɔn dɔ bi nɔrɔ ta o jɔn kelen mana nɔrɔ ta ka kɛ laadiri ye a muso mara cogo la muso min dusukun mana nɔrɔ ta ka kɛ laadiri ye a cɛ mara cogo la den min dusukun mana nɔrɔ ta ka kɛ laadiri ye a bangebaaw barika ɲinini na faama min dusukun mana nɔrɔ ta ka kɛ laadiri ye a ka fandanw mara cogo la san bɛ na nin de la hinɛ bi sɔrɔ nin de la banajugu bi ɲɔni ka bɔ an ka nin de la an b'an sago sɔrɔ nin de la bilahi nkalonfin kuranɛ kalanko tɛ ni kuranɛ kalanko don karamɔgɔw na yaala aw waritigiw nɔfɛ saraka minɛ na kuranɛ t'a bolo a ka so ye wa bobo don wa a tɛ k'a kalan wa a ye mun ye parce que ala ye min fɔ o tɛ yen anw bɛ jɛn n'an fa nɛni ye aw de kama anw ba bɛ ka nɛni aw de kama ka ala ka tiɲɛ fɔ aw ye n'a y'a minɛ fana ala bɛ hinɛ jamana na aw de kama bilahi sahih bukhari y'a fɔ amin bukhari y'a fɔ ne delila ka nin fɔ aw ye c'est à dire ni jɔn ye ɲɔgɔn tɔɲɔ ni sira bilala ala bɛ balawu min jigin a bɛ balawu min jigin kira y'i da don ala don dɔ la n y'a f'i ye a ma mɛn fɔlɔ kira yɛrɛ denmuso a ja tigɛra a denmuso min tɔgɔ ye ko Zeyinab a ja tigɛra a y'a to fɔ mɔgɔw ka taa a y'i tori ka gɛrɛ a fa la n'o ye kira ye sallallahu alaihi wasallam a ko ye kuma min fɔ a ko ala bɛ sɔn k'an halaki ka ɲumankɛlaw to an cɛ la Zeyinab
a ko kira ma ala bi sɔn ka halaki ka ɲumankɛlaw to an cɛ la kira ye mun fɔ a ye a ko kira ma anuhlaku wa fina salihun kira ko a ma naam iza kasura al-khubs n fa ala bi sɔn k'an halaki ka ɲumankɛlaw to an cɛ la kira ko n den ni cɛni bonyana ɲumankɛlaw ɲɛna n'u y'u da de ala b'a bɛɛ halaki ala b'a bɛɛ halaki denmisɛnw ne kuma aw fɛ siɲɛ caman aw de y'an ka sini ɲɛsigiw ye sini perezan bɛ aw de la dɔgɔtɔrɔbaw bɛ aw de la ingénieur-baw bɛ aw de la commerçant-baw bɛ aw de la karamɔgɔbaw bɛna bɔ aw de la kumana fɔ aw ka dilan de pour que jamana ka lafiya dutigiw de jigi bɛ aw kan ko n'aw kɔrɔbayara fa bɛ lafiya n'aw kɔrɔbayara aw baw jigi b'aw kan k'u bɛna lafiya mais mun bɛ se k'o kɛ seli tɛ sun tɛ i bangebaa barika ɲini ko to i fa ta la ko to i ba ta la n fa sara tɛ dɛ i fa ɲɔgɔn bɛ yen olu bonya i ba ɲɔgɔn bɛ yen olu bonya ni ni barika nana i mana fitinin ta ala b'a bonya nka ni barika t'i la n'i ye fɛnba ta ala b'a dɔgɔya denmisɛnw a y'a janto nin na musow a ye barika ɲini a denw ye a kana a cɛw sɔn ja a kana sɔn cɛ ladiri ka dɔgɔn dɛ mais e ka ɲɛ i den ma k'a labɛn amin mais a k'a dɔ fana muso tɔɲɔli muso a kana tɔɔrɔ dɛ wallahi alakira ko sallallahu alaihi wasallam muso ɲɛji o ɲɛji bi to ni diɲɛ kɔnɔ lahara a ti sira tu tigɛ abada fo ala k'a jɔ k'a ɲininka a kasi kun na a ɲɛji bɛɛ ala y'o kɛ muso ye lahara fo ala ka muso ɲɛji jigin kun ɲini i kasira mun na mun kɛr'i la o ye fɛnba y'aw bolo dɛ kumana a ye cɛw to yen n bɛ ka d'u ye u k'a k'aw la i denni denmusonin kelen denkɛnin kelen o dilan o bɛ dilan ni mun ye ka cɛ ka tɔɔrɔ mun ye ka kɛ sinamuso denw fɛ wallahi o den de bɛ tila ka jɔ k'a ka du ta ala sɔnnen do o ma hali n'a ko a tɛ seli lahara ko o y'a dama ko wɛrɛ o mais diɲɛ na yan ladiriya de bɛ ala hinɛ diɲɛ na yan ala hinɛna kafiri masakɛw la o firawuna ko ale ye ala ye ka san 40 kɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ ka jigin u kan alors mais min bɛ ladiriya ni tilennenya o de bɛ jamana suma kumana denmisɛnw a y'a janto nin na musow a ye denw dilan musow a ye denw dilan jamana in mago bɛ den sɛbɛ-sɛbɛw de la dɛ a yɛrɛ b'an ka jamana dɔn n'i ko i bɛ taa dɔrɔn n'u ye yɛlɛn dɔ ye u bɛ t'u walo i la k'u b'i bin ɔ n'u cira blende la u yɛrɛ bɛ kari o bɛ taa aha ba de bɛ se k'o kɛ baw ani den yɛrɛ ka cɛsiri ka bangebaaw barika ɲini mɔri sɛbɛn tɛ nkalon ye nasi tɛ nkalon ye mɔgɔ ka baara de ye cɛ ye aha u ye ngɔri ka ngɔri alakira sallallahu alaihi wasallam nin zu in na a y'a bonya n'o ye sini ye a y'a bonya fɔ an bɛ min ɲini an ka faama fɛ Ibrahim Boubacar Keita a k'a lajɛ a ye baaraba caman kɛ dɛ a k'a tɔ dafa yan'a ka taa mawuludu o don bilalen don a dɔgɔkun bilalen don hakili la selinjini don bilalen don seliba don bilalen don ale ka nin tɔgɔ d'a yɛrɛ ma dɛ ka silamɛw ka sanyɛlɛmɛ don bila aha an b'a ɲini perezan fɛ nin kɛnɛ in kan ko a ka nin tɔgɔ fara a tɔgɔ kan dɛ ka asura some ala kama silamɛw kama n'a y'o kɛ
a tɔgɔ bɛ histoire la sa dɛ siga t'o la n'a fɔra jeni ye Ashura bila a na fɔ Bouakar Ibrahim Bouakar don siga t'a la Burama o bila dɛ Allahu akbar i ka dɔ fara an kuma jali kan dɛ o bila subhanallah adra a ye taa fɔ a ye wala an bɛ fɛn o fɛn fɔ yan o bɛ taa bɛɛ fɔ a ye siga t'o la wallahi n'a ye ɲɔgɔn ye a b'a fɔ aw ko i ko tan n y'a fɔ adra a bɛ nin fana fɔ a ye yanni an ka ɲɔgɔn ye inshallah ko a ka nin fara a jamu kan Allahu akbar Keita a ka nin fara a jamu kan nka nin tɛ tigɛ ko ye dɛ ay ayi tigɛ ko tɛ nin ye te an bɛ min fɔ sa su in na Aha. n'a taara a ka dugawu dilan dugawu caman sama a ka dabaw ma te u bɛɛ sigi in bɛ kaburuda de la sisan n den bɛna mun kɛ yen n fa bɛna mun kɛ yen n ba bɛna mun kɛ yen n terikɛ bɛna mun kɛ yen n terimuso bɛna mun kɛ yen o kumana ni fɛn t'i bolo ka sama a ma arakan fila seli i ka kulɔlɔ siɲɛ 11 kala k'o samu ma o man dɔgɔ dɛ mandogo wallahi Allahu akbar an b'a ɲini ala fɛ u bɛ da yɔrɔ min na ala k'o hinɛ amin amin an yɛrɛ min b'u kɔfɛ ala ka hinɛ an na amin jamana in ala ka hinɛ an na amin an maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan yan hami o hami b'aw la min ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ dilan amin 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 ala k'a n'aw sutura amin ala k'a n'aw wasa amin ala k'a n'aw jidi alhamdulillahi rabbil alamin badenw nin tun ye an ye san 2016 ashura kɛnɛ kan sherif usman madan haidara ale ka laseliw la o min n'a kɛra octobre kalo tile 11 an b'a deli ala fɛ sankura hɛrɛ ala k'o d'an ma ala k'an sabati latigɛ tɔɔrɔma minnu b'a la ala k'an kisi o ma jan ni kɛnɛya ala k'a di an n'an karamɔgɔ ma an bɛ aw bila nin yɔrɔ in na k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara donga ka fusani sanu ni wariye donga